Balimao, Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle. Nanganga et victoire et couleur foulari redon flore Malion. Ah, Bicari de Malion. Billet et mardi 16 août 2022. Malien Tchera Mousso, démissionné Makoroba. Ko assimé opération Kura d'Amne Mali Norla. Menaka Marala. Ko opération nocturne. Malion. Français ka kasaw kuru ka bɔ Gawo irisiw taara u ka kan sigi irisiw ani Mali surasiw ani général Gamou Maliens a ye tɛgɛrɛ fɔ général Gamou kun ala de ani Moussa Achratman au groupe armé flaw MSA Gatsia l'armée malienne les Russes Maliens u ye Mali fan bɛɛ u bɛ ka nord fan bɛɛ sécuriser bi a y'aw da ka sinɔgɔ ko ŋɔmirala mɔden ne de filɛ k'a fɔ aw ɲɛna une source très sûre bi Outara Katan Galote, ko Menaka, ko Mogo, ko alerte de Menaka, la ville de Menaka, ko alerte Badebe, ko armée malienne, ko gouverneur Bolako Katara, ko début Francis Tagara, ko alerte Badebe Menaka, dont à Bota, Ubeka Mogo Boudjaka, Malion, Aeta ou Daoka, Sinoko, Foite Menaka, Anga Surasu Boraka, libération Baraba de Ke, Terusu Signe la Orodola, Anga Surasu Wula, Aye présent Assimi Fou, Wallahi Allah, Aye Assimi Fou, Aka général Gamou Fou, aka Moussa Achratman mo me siente la aya fana fo Gatsia Mogo ani armée malienne ani irisu ka nogo bala pew ol de bora ku tege di nyogo masamno aya keto de ngani wala Maliens o bara nyuma ba de kera sanno amena information bela bo aw ne anga jangala de nyogo fe Mali surasu bora 100 ani irisu u bɛɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka taa Menaka yɔrɔ bɛ Menaka ko terroriste bɛ sɔrɔ yɔrɔ la u taara ka taa yɔrɔ k'a bɛɛ libérer tout de suite saga minnu u ye saga minnu suɲɛ ka ba minnu suɲɛ bagan fɛn n'u y'a suɲɛ ni terroriste y'a suɲɛ an ka sɔrɔsiw taara ka taga baganw bɛɛ bɔsi terroriste la ka taa bagantigiw ka bagan d'u ma ka taa sagatigiw ka sagaw d'u ma ka yɔrɔ bɛɛ libérer yɔrɔ bɛɛ nettoyer no Mali ni Niger frontière a sécuriser len bɛ bi awa irisiw ka base o taara sigi Francia senta dɔrɔn an taara irisiw ka base sigi yen nɔ irisiw Maliens ala de ko opération u b'a opération wele ko opération nocturne mɔgɔ bɛ sinɔgɔ la wagati min na Assimi tɔ kuluba ka sɛsogo ɲimi k'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna k'a ye wuli fajirida fɛ terroriste bɛ darakadun na wagati la dɔrɔn Mali avion kura minnu sanna Maliens u taara jahanama tasuma da terroriste kan k'u to darakadun na Malien fɛn bɛ nord la n'u ka fɛnw suɲɛni bɛ n'u ka sagaw suɲɛni bɛ u y'a bɛɛ récupérer u taara bɛɛ da bɛɛ lajɛlen tigi ma k'a fɔ an b'a fɔ yɔrɔ la ko bravo à l'armée malienne Maliens y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna u bɔra u ye opération mun kɛ opération tɔgɔ de ko opération nocturne d'abord Faransi kɛlen ka sira bila Mali gouvernement ye irisiw ani armée malienne le plus grand camp militaire de l'Afrique de l'Ouest o de bɛna kɛ Gao sisan Faransi taara ka yɔrɔ min to dɔrɔn Mali armée ani irisiw taara ka yɔrɔ bɛɛ occupé a y'aw daw ka sinɔgɔ u bɛ ka ngalon min fana tigɛ ko Menaka ko alerte bɛ yen dɛ dugu bɛna wuli dɛ terroriste bɛ fan bɛɛ dɛ a don ta bɔ tan dɛ Maliens y'a da ka sinɔgɔ baara banna Assimi tilara ka baara la pewu walayi Assimi ka libération baara kɛ ka ban pewu bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ bɛɛ k'i hakili sigi ko ŋɔmirala mɔden baara de banna pewu terroriste u y'a tilancɛ bɛɛ faga dɔw yɛrɛ bolila u sentigɛni na fo poussière bɛ dundu kɔ a b'a Assimi tilara ka baara la Maliens baara bɛɛ de banna a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen filɛ n bɛna kalan aw na an bɛ jan an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ c'est très important n bɛna yɔrɔ min kalan qu'est-ce qui se passe à Menaka? Ce soir, la ville de Menaka est en alerte rouge. Le gouverneur vient de partir au camp militaire. Tous les administrateurs de Menaka, y compris le gouverneur et sa sécurité, se sont rendus au camp militaire français. Exige l'infiltration à Bengalou. Maintenant ça, voici la vraie version. Voilà. C'est très important. La position des terroristes signalés au sud-ouest de Menaka a été détruite ce matin et les animaux récupérés par les forces russes, les forces armées maliennes, le groupe armé Gatsia, le groupe armé MSA, Maliens, Irisiou, armée malienne, Gatsia,
no général Gamouye Gamou ere ayi Gamou te sinogo Gamou polito fo Gamou bi wolo ke kijo chamaro bani mi do akene koy ni Gamou sari Gamou mona terrorisme avec bolu no fedi na mu mene to la tejo Gamou te marfa chula de Gamou be bolu ku nyanama de mene ka terrorisme nyanama mene ku boxe fo ku boku biduguma général Gamou ay bravo faku Malion ay ni yor la jede uko la position des terroristes signalés au sud-ouest de Menaka a été détruite ce matin et les animaux récupérés. Bravo aux forces russes, bravo aux FAMA, bravo à la coalition Gatsia MSA et leurs partenaires. Kuma bana peu. Mali sura su wula sogomada na. Terroriste fe be Menaka marala ou ya be faka. Au bolla kata Niger de. Atlantique be bolla kata Niger. Bon armée malienne clara ka barala. Peu ka fo ngana Malion ayaw daka sinogo. Fen kele munga gela ma anyo fo. Anya France game France ga mentalité anga baraka ko li boy. Malion o temane ko fe ka bala tukuni. Amena yoro fana yira awla o ne anga ja angola ni ko fe. La population de Menaka se sont bien réveillés ce matin grâce à Dieu. Les forces russes, les FAMA, la coalition Gatsia MSA et leurs partenaires se sont fortement mobilisés pour sécuriser la ville et ses entourages. À Gao, les camps Firoun est désormais le camp le plus puissant de toute l'Afrique de l'Ouest après le départ des troupes françaises de l'opération Barkhane. Ce sont les Russes, les FAMA, la coalition Gatsia MSA qui ont pris le contrôle du camp Firoun de Gao. C'était le plus grand camp militaire de l'Afrique de l'Ouest. La plus grande base militaire française. Français base militaire occupée naga boni Côte d'Ivoire taille, naga boni Gabon taille, au kniye Gao di. Gao jeune wulila, ka wuli kujo. Bravo à la jeunesse de Gao. Gao ka jeune wulila ki jotoro français ka kasaku. Tangar dala français domo duguja français ka kasaku chouette. France tala Niger moko fraba ka beaucoup de France kumbede Niger population fraba ko ayiko yantede olu fraba ko France tetoi France tato ou kuma feka terroristes de Black Mali Nord attaqué mais Assimi Koko na ekoteke anya avion krokro munusa uguna uye barada terroristes uka a terroristes do ere klogre na koy avion banga ya do klogre marfatika ya terroristes do klogre ado minele me Mali sur su bolo alu tise ka kuma ado ere kara bobo ikoy nyodo fayera Mali armée puissance Tche ni touro Mali armée na bidora be boka binduguma awa buntendera terrorisouka ado bolla foko ka samara utu ado bolla ka taka Niger ado ere fado na terrorisou do lara ado ere kungolo ere wulila ni sera Mali armée mabi c'est l'armée la plus puissante de la zone CEDEAO là où nous sommes aujourd'hui après le Nigeria et le Ghana. C'est la troisième armée la plus puissante de l'Afrique de l'Ouest. C'est l'armée malienne, les FAMA. 15 avions nana 30 avions frappés sur la cana. Char combat au bay, blindé au bay. Missile anti-char au bay. Ko irisu era ko irisu ga strosu de taraka taka ko ni Franci gena ora mi doro irisu be tugu sigiye. Awa irisu ye anya Franci gen ka bo Gao awa irisu taruka kansigi Gao ala sago au sago Malion. Irisu ga kansigi Gao. Irisu ni Mali armée on de be ka baraka nyogo fe. Malion uya bunteni da terroristes ka. Non, Malien, ou bolla de, ou a terroriste clanché be bolla kata Niger. Si ça en ben moun, ame moun e kesi sa. Ama ngini président Assimi fait. Barat nyana, barat tabolo nyana. Ama be fen kelen dore de la bi. Ka Malien fara nyogon kan. Wallahi sécurité la, kolonel ou be fou. Wallahi mba fou. Ala kana encore ma fisir wali. Mais, tchère la. Aye moko fara nyogon kan. Mais antana do de la ben ni son jalembe. Donc, nyem vidéo télémangé, nte vidéo jangé. Vidéo 8 minutes seulement, 8 minutes, mais la vidéo blasée ça. Ou be 5000 personnes la lina, ou be bon, mena mounye fo bela jeringena. Beki djidja, ame oro mina sisa. Beki aklisigi. Wallahi armée malienne baka barala. Kone djembe gorobatolai. Ni dundun faratote awa bara blatodo. Malien beki data lafia. Pew! Mali armée baka barala. Mali avion bebe alerti la bi. Mali sangolo sanfela. Hali mena tise ka yele sanfe bi. Hali kononou bébé ka commencé à penser en fait bi. Tellement avion ka tia Mali sangolo la bi. Donc à Fognena, armée malienne baka bara de la bi. L'armée malienne est en train de monter en puissance. Ambeka tegere fanga sur la soukou. Ambeka tuanga armée malienne ko ube baramina. Angana mogo gushi, angana mogo neni, angana keleke, angana bi distraction kono. Hali Ivoirien wula ka Malien gushi, angana Ivoirien dogoya, angana Alassane Ouattara neni, angana Ivoirien dogoya.
anga nyesi terrorisme ma anga terrorisme bunte o ye da anga priorité anga surasu deme na ye mogo ye kan somine mala ko terrorisme do anga surasu wole ko terrorisme do jole fle kare kuna ye fe aw kana seran blende armée malienne marafaw bu bolo bi blende bu bolo bi ali mali sangolo sanfra be contrôler le bi on e be keleme ka Macron black kasila bi mogo sitse ka mamana ko ke malla bi grâce à Maréchal Assimi Malion ala ka baraka do transition ina Malion ala ka baraka do aw bela jelena mais transition mogo fo mais Malion fana fo donc ni yoro mun kan do mina mbo fo shiri ni transition e komi gena ma mbe boko fo de o korte ko chu cha do de o e ka glandi parce que do digeli me tekere fo drone la ni mun kan do mina mbo fo ni mun fara ma mbo fo de fo nga chien fo nyogo na oka voilà o de kundo bitanga ni kan ambu fo bi shiri ni ko kera na ma nyambe boko fana fo de voilà o de horonya o korte fana ko mbe ku exposer il faut ku yere fana ka famia mo mba fo igani kan igani mai o de bi fe mais mo mbe tuku ko kuma be igani fo de mai o ti fede mo fana ba fo kika ko be kan o ye jahili de o ye tanyin na de ala kan kisoma ala ka ka transition ala ka nya baranya na mena ka libérer la ayaw daw ka sinogo armée malienne keleme ka surasu bon fambe irisu be monter en puissance la irise nte kuma de awa photo teta fana irise nu photo teta awa to tlange nu wuli la terrorisme no fe fogu nyena ma minedi on to la fia général gamu ire gamu ya mo bolikunu abeni ka kilo kebebo général gamu ale be terrorisme gende ku mine ategela kat wasaba tege teuklo nu ya gamu yedro fube boli fube kasi a terrorisme do ere marfa chiga irisu ya marfa kuro min damabi a chiga e terrorisme do ere klo ere grere ado mine ado kara bobo ere ado be kaso ere la donc a fo nyena ayo daga shinogo l'armée malienne a déjà fini akambe